يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارة ماني فوكا أبركادا مسارة ماني مي سوناني كا بدويا يرانا بدويا ميني أوكا جمكان بتوكا لاتمه dogokun n'a bɛ fama faso jɔkɛnɛ teleɲɛta jabarani so sanfɛ ni waati kelen na an bɛ foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da ni jabarani so kofɔlen kan n'o ye ɲɛta tv ni dɔw ko ko teleɲɛta danaya tali la ka da ni jɛmukan in kan jɛmukan min ni a n'a tɔgɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw bila sen kan faso in a bɛ se ka jɔ cogo min na ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamanaba don min fɛ se ka bon kosɛbɛ o tariki minɛn kɔnɔna na fɛnɛ i bɛna ye k'a fɔ jamana kɔrɔba don empireba minnu tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔ o bɛ anw ka jamana bila farafinna dɔfɔ minɛn kɔnɔna na k'a fɔ ko tariki jamana kɔrɔba don walima jamana kɔrɔba don farafinna anw ka jamana an bɛ sɛnsɛn la sɔɔni dɔrɔn jamana kɛ k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ n'o ye denɛrɛya ye san 60 ani san 4 an tɛgɛ bɛna da o kan ni nansaraw b'a fɔ a ma 64 ans d'indépendance Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya a sɔrɔla ka bɛn ni alamisadonya dɔ ye septembre kalo tile 22 san 1990 san 1960 san 1960 dantigɛli kɛra Modibo Keyita fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso min bɛ yen nɔ bi n'a bɛ fɔ a ma ko lycée Askia Mohamed olu ka lajɛrɛsoba dɔ bɛ yen dantigɛli in kɛra o kɔnɔ nka a donni kama a tun bɛ fɔ a ma lycée Terrasson de Fougères Mali kɛ k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ka bɔ san 1960 la san 1960 ka n'a bila an bɛ san 2024 min na yɛrɛmahɔrɔnya in munna an y'a ɲini a donni kama a sɔrɔlen gɛlɛyaw jumɛn nana bɔ baara la yɛrɛmahɔrɔnya in sɔrɔli a kɛra fisamanciya ye an ka jamana ma wa a ko bɛ cogoya jumɛn na yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli maakɔrɔw fɛla ye mun ye a la bi a bɛ cogo jumɛn na bi malidenw yɛrɛ bolo walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ o kisaw la an ye wele bila an ka cɛkɔrɔba dɔ ma min tɛ maa dogolen teleɲɛta filɛbaw bolo Abdoulaye di Baba Sakɔ nka maa caman kɔni bɛ a dɔn Baba Sakɔ la Sakolakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ Wakadu tɔgɔ la o ɲɛmaa don alimami don maa hakili juru caninen don an ka cɛkɔrɔba don an ye wele bila a ma ka se ka na an n'a ka dakuruɲɛ fila fɔ bi baro in kɔnɔna na min nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ maakɔrɔw yɛrɛ hakili na jigin fɛn caman na an b'a jigiya anw yɛrɛ minnu fana ye denmisɛnninw ye ni indépendance ma ta anw ɲɛna anw fana bɛna fɛn caman dɔn bi baro in kɔnɔna na yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di an ka maakɔrɔ ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma Baba Sakɔ salamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. I Sakɔ. Aba. Denbaya ka kɛnɛ. Ɲanbele. Baara yɔrɔ don. Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Ayiwa Baba Sakɔ foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo tabarikala ka tila ka sali alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam salim ka tila ka ɲini masaba fɛ masaba min y'an sigi ni kɛnɛ in kan
an ka kuma fɔ kuma min bɛ hadamadenw nafa o ye tiɲɛ an ka kalima fɔ kalima minnu ye tiɲɛ ye o sababu kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sahaba ma amina ka rabi sahaba bɛ an ma amina rabi yani an bɛ taa yɔrɔ jan na an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ jamana in mago bɛ dugawu la kosɛbɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ jamanadenw u mago bɛ dugawu la kosɛbɛ donc an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ an ka nin jamana in ala k'an kan bɛn amina rabi an ka nin jamana in ala k'an don da kelen fɛ amina an rabi bɔ da kelen fɛ amina rabi an ka nin jamana in an tɔɔrɔlen b'a kɔnɔ ni sababu min ye maa caman t'a dɔn fɛn wɛrɛ tɛ dɛ an bololafɛnw de don u bɛ k'an sɛgɛn o de nɔfɛ ala an b'a ɲini fɛ o dugukɔrɔ fɛn minnu bɛ yen a kɛ sanfɛ fɛnw ye i k'a kɛ ka maliyɛnw nafa a kɛ fɛn ye i k'a kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen nafa o tuma na o dugukolo minnu bɛ yen olu bila kɛnɛ kan i k'a baara nɔgɔya an yɛrɛ ma o ye tiɲɛ an kana siri maa la ni ala sɔnna ma inshallah inshallah donc an tɛ se k'a détailler ka taa yɔrɔ jan na an bɛ dan yan fɔlɔ ni ala sɔnna ni ma bɛ don question kɔnɔna la tabarikala an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka kuma ninnu mɛn ni hakili ka mɛnni ye ni ala sɔnna ma mɔgɔ si kana mɛn ni dusu mɛnni ye n'i ye kuma mɛn ni dusu mɛnni ye dɔrɔn a b'i bila fitina la parce que munna an bɛna kuma min fɔ an bɛ tiɲɛ dɔrɔn de fɔ dɛ ni dun ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn i bɛ yɛlɛ dɔ kan o ye tiɲɛ donc an bɛ sabali ɲini dɔw fɛ ni ala sɔnna n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ min fɔra n'o bɛ yɛlɛ dɔw kan olu ka yafa ma ni ala sɔnna ma an bɛ i yɛrɛ fo baba sakɔ e min sɔnna k'an ka wele jaabi bari tuma dɔ la baaraw yɛrɛ kɛcogoya fɛ alimamiya baaraw fɛ ka taa se ko caman wɛrɛw ma nka ko ciw bɛɛ lajɛlen bila ni tele ɲɛta y'i wele ka na i den ni mɔdenw ka wele k'an jaabi i n'u ka barosigi kɛ faamuyaliw ka se ka sɔrɔ tele ɲɛta filɛbaw fɛ an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ o ye faso kanu min b'i dusukun na i ka cɛsiri min bɛ ka ɲɛsin jamana ma an bɛ i fo ka i waleɲuman dɔn baba sakɔ anw ka jamana i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na anw tun bilara jɛ la an ka denɲɛrɛnya bɛ ta waati min na n'o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ye ani Senegal jamana ka jɛkulu dɔ bila sen kan a bɛ fɔ min ma ko fédération nka o fédération ko o ma bɔ ntɛnɛnna ni ka kari sɔrɔ anw yɛrɛ nana an ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ a déclaration kɛ ka bɛn ni alamisadonya dɔ ye 22 septembre san 1960 Modibo Keyita fɛ ale min tun ye Bamakɔ maire ba ye wa ale yɛrɛ tilara ka kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min n'an bɛna o ɲininkali kɛ Baba Sakɔ munna an ye yɛrɛmahɔrɔnya ɲini dɛ bon alhamdulilahi rabbil alamin maliyɛn n bɛ tila k'a fɔ maliyɛn ka tila k'a fɔ maliyɛn Afrique de l'Ouest la hɔrɔnya b'a bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan yɛrɛdɔn b'a la ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ muɲu ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ sabali ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o de y'a to a fɔra a ma ko maliyɛn ni na an jɛra an tɛ bila i ɲɛ an b'i lajɛ fɔlɔ n'i ka kɛta n'an ka kɛtaw bɛ kun ɲɔgɔn na an bɛ kɛ ɲɔgɔn ka gese ani ɲɔgɔn ka fale ye mais n'an ka kotaw tɛ ku ɲɔgɔn na i ka fale bɛ to i bolo an ka gese bɛ to an bolo an nka o bɛ dusukolo kɔfɔ dɛ Baba Sakɔ o bɛ dusuya de fɔ kɛ u bɛ ciya fana de fɔ u bɛ lahidutigiya de fɔ u bɛ cɛfarinya de fɔ i bɛ fɛ k'a fɔ ko maliyɛn ka farin kojugu nka tuma dɔ la a muɲunen don a bɛ sabali de sabali don n'o tɛ jitɔw tɛ an ma bɔ jitɔ si la ayi o bɛ se k'an sɛgɛrɛ de mais an ma k'o ye nata de bɛ dɔw bila o la n'o tɛ maliyɛn t'o ye o ye maliyɛn yɛrɛ dancogo ye o ye maliyɛn yɛrɛ ala yɛrɛ ye jeli min don maliyɛn la o y'o ye dusu ni n'a taara diɲɛ yɛrɛ yɔrɔ i bɛ tugu a kɔ a kalannaw i b'a kɔ a ma kalan i b'a kɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ maliyɛn maliyɛn taara lakɔli la o a ma taa lakɔli la o a b'a jɔyɔrɔ fa n'i y'a bila diɲɛ ko o ko la i b'a kɔ i b'a nɔfɛ don moyen t'a la o parce que o sɔrɔla lamɔ de la maliyɛn ka lamɔ ani mɔgɔ si ka lamɔ tɛ kelen ye mais u nana o de ye falen an bolo k'o k'an bolo t'a si dɔn ye
ala k'an kisi o ma. amina rabi. Nka ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini mun nana n'o ye. An dun tun bɛ bolo dɔ kan nansaraw tun ka mara b'an fɛ yan, nansaraw de tun ye gouverneur ye Mali dugubaw bɛɛ la, olu de an n'olu tun bɛ baara ɲɔgɔnyaw la, colonisation, nka k'an to kɔnɔ k'a fɔ diyagoya an m'an fosi ka bɔ o kɔnɔ fo k'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma, o hakilina nana cogo jumɛn na? O hakilina nana n ye yɛrɛdɔn min f'i ye, ani cɛfarinya min f'i ye, ani kodɔn min f'i ye. Tubabuw tile o ma kɛ ɲɛna mais a fɔra ɲɛna. An faw an tun bɛ baro k'u fɛ yen, an tun bɛ baro kɛ an mɔkɛ bolo a lamɔna yɔrɔ min na. Waati dɔ la yɛrɛ an b'a kɛ ntɛntɛn ye. Tubabukɛ gouverneur n'a wulila n'a bɛ taa nisɔngɔ kani cercle kɔnɔ, ni mobili tɛ taa yɔrɔ min na, mobili taalen ka yɔrɔ min na a tun bɛ da jɔ de kɔnɔ. B'a ta ka transporter a kan ka taa yɔrɔ min na ka taa n'a ye, k'i da jɔ kɔnɔ ka taa, k'i da jɔ kɔnɔ k'a da i kan na ka taama n'a ye. Donc n'u y'o kɛ o b'a sɔrɔ nisɔngɔ kan ka kani yɔrɔ min na ci sera yen, u ye nisɔngɔw labɛn. N'a nana sɔrɔ nisɔngɔ bɛɛ labɛnna alihamudulila, n'a bɛɛ ma labɛn jɛni tan b'a se ka labɛn, o don kama hɔrɔnya bɛ yen. Donc maintenant tubabuw nana jɛni tan ma se ka labɛn, a dɔw yɛrɛ tun bɛ yen u y'a fɔ n ye cogo min na u b'a fɔ ko dɔw ma ko duloki bɔ, a b'a fɔ i k'i ka duloki bɔ, n'a y'i ka duloki bɔ a bɛ gɛɲɛ damadɔ bɔ i la kosɛbɛ parce que e ta ma se ka sɔrɔ. Allahu akibaru. U b'a fɔ dɔw fana ma ko kulusi bɔ, n'o nana o kun ka farin ni duloki bɔ ye, o kun bɛ ka kulusi de bɔ i la k'i sanfa kosɛbɛ. Allahu akibaru. An mɔkɛw n'an faw ye min lakala ye, mais indépendance an bɛ se ka dɔ fɔ o la kosɛbɛ, o ye tubabuw ta ye, o de ye dusu. Donc tubabu i bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna tubabuw ka tɔɲɔ barika bonyana an kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni ne y'a ye tubabuw b'a fɔ mɔgɔ ma ko dictateur, ne bɛ kabakun. Ni tubabu e mana a ye bi tubabu b'a fɔ masakɛ dɔ ma walima dɔ ma ko un dictateur. Un dictateur. Mais ça me fait rire. Dictateur tɛ mɔgɔ min diyagoya cogo mɔgɔw kunna. Voilà. Olu yɛrɛ kun y'o de kɛ, an m'u wele koyi. N'olu ko mɔgɔw ma bi dictateur, tɔgɔ jumɛn bɛ fɔ olu ma sa? O kɔni olu kɔni firawunaw de ye kun y'olu ye. Olu kun ye firawunaw de ye. Donc o tɔɲɔ ninnu de muɲuna sa ka sabali ko kɔrɔ. C'est-à-dire maliyɛn de ma se k'o de ku. O de gɛlɛyara maliyɛn ma. Parce que u b'a kɛ minnu na hali n'a sɔrɔ sebaga minnu bɛ yen n'olu t'a sɔrɔ o tɔɲɔnen don, o diminen don parce que u b'u dɔw don. O ye tiɲɛ. O de ma se ka k'u la. N bɛ profiter ka commerçant fo yan nɔ kosɛbɛ. Commerçant. A tɔgɔw bɛ n bolo mais hali ni ma tɔgɔ fɔ. Mariba Kasim ni Fili Dawolo ni Amadu Diko ni commerçant. O commerçant de ye farala ɲɔgɔn kan. U ye parti carte bɔ k'a feere olu ma. Olu fana y'a san. Parti ko tɛ faso ko. Faso kanu. Faso kanu olu fana y'a san. K'an ka président dɛmɛ. Ma san k'a fɔ ko parti ko dɛ, politique ko dɛ, o tɛ dɛ ou bien nata ko dɛ, non faso kanu a ka bɔ nɔgɔ la. An ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ. Ka bɔ marabaga jugu ka mara diyagoya fanga diyagoya tintili ma. An ka kɛ an yɛrɛ ye. An kana ka bila. Voilà, an kana ka bila. An bɛ taa yɔrɔ min na an ka se ka taa yen. An b'a fɛ ka sigi yɔrɔ min na an ka se ka sigi yen. An b'a fɛ ka balo yɔrɔ min na an ka balo yen. O kun y'u ka laɲini ye. O de y'a to Modibo ale kun ye maire ye. Ale bɛ administration cogo don. U y'ale ta k'a bila u ɲɛ. Ni dantigɛli in kɛlen Modibo fɛ malidenw kɛra cogo jumɛn na a donni kama? A don kama malidenw nisɔndiyara kosɛbɛ. U y'a manifester kosɛbɛ k'a nisɔndiya kosɛbɛ. Jeli Banzonaba ye pasaba da.
a doni kama Mali jɔnjɔn Mali kɛra anw ta ye ouais k'a fɔ tubabu tun bɛ bugɔli min an denmisɛnnin fitinin de don mais i bɛ fɛn bɛɛ dun k'i ka dunan to fo kɔlɔsili o ye tiɲɛ tubabu tun bɛ bugɔli min dan ka dan sago min dan kan fu sirilo dan na an kɛra an yɛrɛ ta ye tubabu k'an ka jamana to an ye o dantigɛli o ye o kɛra nisɔndiyaba ye Bamako yan ka se Mali dugu Mali fan bɛɛ Mali fan bɛɛ parce que o ka tɔɲɔgɔnw tun bɛ Mali fan bɛɛ de la donc tɔɲɔni ko n'i y'a ye an marakaw ko n'i ye tɔɲɔni ye k'a taara bɛrɛ kɛnɛ tigɛ de o ye tiɲɛ bɛrɛ kɛnɛ n'a y'i sɔrɔ n'a y'i wolo i tɛ bɔ a la c'est pourquoi an y'u dasi k'a fɔ k'u ka t'u ka so u ka yan to an ye u ta ko fɔlɔ c'est pourquoi Mali yɛrɛ tilacogo n'a a fɛn ko o de ye c'est-à-dire o de ye gɛlɛya tɔw ma ka se k'an koron k'an bila dingɛ kɔnɔ n'o tɛ yɔrɔ caman bɛ Ghana ninnu a bɛɛ Mali de ye yɔrɔ fɛn fɛn fɔ Mali kɔgɔji tun k'an bolo an tun bɛ kɔgɔji da la mun y'an bila camancɛ la an bɛ sɛbɛkɛla ye cogo min na Burkina ye sɛbɛkɛla ye cogo la u y'u fana bila camancɛ la Niger fana an ni ninnu bɛ mɔgɔ fani cousinw de ye Mali Guinée Burkina Ghana ce sont des cousins an bɛɛ kelen olu de nana k'an fara k'an tila u ka nafa kosɔn parce que n'i b'a fɛ ka profiter ko o ko la n'a belebeleba don u bɛ ɲɔgɔn minɛ tan e tɛ se ka profiter cogo si de la f'i k'u tila n'i y'u tila u fana o ye dɔgɔya n'u fanga dɔgɔyara i bɛ don ka kelen ni min sɔnna i ta ma o bɛ k'i ta ye mais ni min ma sɔn i ta ma u b'o dasi a ka di ye cogo min na. Nka Baba Sakɔ minnu ye denmisɛn ye ni yɛrɛ ma hɔrɔnya ma ta anw ɲɛna i bɛ se k'an biden dɔw kumakan mɛn ka fɔ est ce que Mali bɛ indépendance ta donni min kama an tun pɛrɛnnen don wa sɔrɔ ta sira fɛ wa mɔgɔ kalannen ko ta hakɛ ta sira fɛ wa a ko yɛrɛ est ce que labɛnba tun b'anw yɔrɔ k'an yɛrɛ fosi ka bɔ tubabu bolo ka k'an yɛrɛ ta ye e bɛ se ka mun jaabi sɔrɔ ka fɔ o la Baba Sakɔ. Tuma min na an sera k'an yɛrɛ fosi ka bɔ tubabu bolo an kɛra an yɛrɛ ta ye o kelen kɔfɛ an ka dɔnnibagaw bɛ yen an ka commerce m'a fɔ commerçants de y'u dɛmɛ i ye commerçants jɔyɔrɔba fɔ commerçants fana bɛ yen n'o ye jagokɛlaw ye san damadɔ de kɔfɛ jɛgɛ mɔnna ni kan min a ma tila n'o ye c'est pourquoi n ko n b'a fɔ dɔw ka hakɛ to donc commerce nana kɛ fɛn ye k'a kɛ komi a ma trafiquant nation dɔ ka gɛlɛya dɔ lase olu ma u kan ka nɔgɔya sɔrɔ ni sira fɛn fɛn ye k'o bɛɛ datugu o kɛra an ka gɛlɛya fɔlɔ jago kan ka nɔgɔya sɔrɔ ni sira fɛn fɛn ye indépendance sɔrɔlen ka se ka olu fana ka indépendance d'u ma non gouvernement de taabolo changera ka kɛ socialiste ye mais a daminɛ yɛrɛ ta don mais a fana a ma juguya ka se kojugu dɛ jago bɛ kɛ dɛ i b'i ta sɔrɔ dɛ mais ɲɛfɛ ko dɔ fana de nana kɛ o de nana ko bɛ nɔɔni jago ta sira fɛ mara yɛrɛ ta sira fɛ jagokɛlaw kɔni i mana datugu cogo o cogo olu bɛ bɔda sɔrɔ o donc nka e yɛrɛ bolo indépendance bɛ ta donni min kama e bolo maa minnu tun bɛ jagokɛlaw la donni kama ani dɔnniya minnu yɛrɛ tun bɛ malidenw na a donni kama an tun pɛrɛnnen don ka indépendance ta bien sûr a tun e yɛrɛ bolo fana a tun bɛ se ka ɲɛ an bolo fana a réussira fana o bɛɛ tun bɛ Mali respecté a waati la Mali kun ka bon bɛɛ bolo a waati la a donni kama donc an tun pɛrɛnnen don an pɛrɛnlenba de kun don mais non seulement n ye min fɔ n dalen min fɔ ko ko min ni kan min ye jɛgɛ ma tila o kan kan
belebele minnu ye dɛmɛli kɛ olu kɛra fasotigiw ye olu kɛra trafiquants ye régime changera ka taa socialiste la an bɛ ka taa malo san yɔrɔ kelen an bɛ ka ɲɔ san yɔrɔ kelen hali loki fini minnu b'an bolo an b'u ka yɔrɔ kelen coopérative an bɛɛ ka fɛn bɛɛ san yɔrɔ kelen donc au lieu de ka libérer a kɛra fɛn ka nationalité k'a kɛ gouvernement kelen ma o de kɛra gɛlɛya bon o gɛlɛya yɔrɔ fana an tun ma dege o la quoi ayi an tun ma dege o la an tun t'o dɔn ou bien a ka société créée o de na bi an kan bon société don a ma nɔgɔn ne dalen bɛ la e dalen tɛ na ne dalen bɛ nin na nin dalen t'o la bon a baara ma nɔgɔn o de nana an ka indépendance gɛlɛya don a la nka nin kuma in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka yoni an k'an da don gɛlɛyaw la e ka kuma y'a yira sisan k'a fɔ alhamdulillah don min na Modibo Keyita bɛ dantigɛli kɛ k'a fɔ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya a déclaration kɛra don min na o b'a yira k'a fɔ alhamdulillah hakili ɲumantigiw caman tun bɛ a donni kama faamuya ni kodɔn bɛ maa minnu na mɔgɔw tun bɛ yen jagokɛlaw fana y'u jɔ jɔyɔrɔ la i bɛ fɛ k'a fɔ maliden bɛɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ tun labɛnnen don hali hakili yɛrɛ ta fan fɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲini walima k'an yɛrɛ bɔ tubabu ka diyagoya walima jɔnya juru in ka a juru tigɛ ka bɔ an ni nanzara ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ fɛn k'o de fɔ ne ɲɛna kuma lasurunya la. kuma lasurunya la maliyɛn tɛ jɔnya fɛ o ye kelen ye maliyɛn tɛ jɔnmaya fɛ fila ye maliyɛn mago bɛ yɛrɛ bonya de la n'i ye maliyɛn bonya hali sisan i bɛ se ka miliyari fɛn sɔrɔ a bolo fu o ye maliyɛn ka naturel ye blocage nana yɔrɔ min na n y'o de fɔ diyagoya ni tintin maliyɛn t'o fɛ ayi bon o de diya ko an tintin tɛlɛmana ka yɛlɛma maliyɛn kan tugun n'o ye milice populaire ye milicien Modibo nana o de créer o yɛrɛ de nana Modibo ka fanga cogo caya la milice populaire Baba Sako ka lajɛlikɛlaw ni lamɛnlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ka jɛmukan min filɛ a bɛ fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛtaa Jabaraniso sanfɛ bi an ka maa welelen o ye Abdulaye Sakɔ ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Baba Sakɔ de la Sakɔlakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Fédération Internationale des Sakɔ de Ouagadougou o ɲɛmaaba don an y'a wele ka na bi baro bɛ ka kɛ min kan o de ye an ka jamana ka denyɛrɛya la ni o ye yɛrɛmahɔrɔnya ye san 60 ani san 4 sɔɔni sisan an tɛgɛ bɛna da o kan Baba Sakɔ ɲininkali bɛna se yɔrɔ min na sisan o de ye indépendance tali a jirala k'a fɔ gɛlɛyaw nana ye a la olu gɛlɛyaw e hakili tora jumɛn ni jumɛn na mun ni mun de kɛra gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma dɛ a bɔra jamana kɔnɔna denw de la wa a bɔra kɔkan jamana maaw de la ka ɲɛsin anw ka jamana ma wa nka ni Ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na gɛlɛya minnu ye anw ka jamana sɔrɔ indépendance talen kɔfɛ an ka se ka na an da don la ni ka walawalali kɛ a kan sɔɔni. يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم أرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu kelen don ka danaya ta ka da tele ɲɛta kan nin waati in na maa welele Baba Sakɔ an ka cɛkɔrɔba don min bɛ ka barosigi bɛ ka kɛ min kan o de ye Mali yɛrɛ ka indépendance tali ye a taara ni hakilina minnu ye ani wulikajɔ minnu sabatira walasa nanzaraw ka jɔnya juru minnu tun bɛ an kan na o de bɛ se ka tigɛ ka bɔ yen nɔ cogo min na wulikajɔw kɛra Baba Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw fɛ a donni kama ka Mali ka indépendance ɲini ka di a ma Baba Sakɔ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na indépendance tali an ye a mɛn ka fɔ gɛlɛya dɔw nana don baaraw la
jagokɛlaw ta kunda milisi kunda ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw hali sɔrɔ yɛrɛ ta siraw fɛ ka taa se gɛlɛya misɛn dɔw nana gɛlɛya dɔw nana don baara la gɛlɛya ninnu e yɛrɛ bolo a sɔrɔla jamana kɔnɔna la yan nɔ wa walima jamana wɛrɛw de ka hakilinaw don wa walasa ko bɛ se ka tiɲɛ an bolo cogo min na wa e ka yeta ye kɛra mun ye a la don walima e ka faamuta kɛra mun ye a la Baba Sakɔ gɛlɛya ninnu. N'i ko tiɲɛ gɛlɛya min y'an sɔrɔ an yɛrɛ ka laɲini kun don. Ni ko an yɛrɛ ka laɲini kun don ministre populaire min créera jamana kɔnɔ olu de ye fanga nana bonya u fanga bonyalen u yadala yada du man u yadalen donc maintenant jugu minnu bɛ kɔfɛ n'an y'u gɛn u profitera olu profitera o waati la ka se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to an ka nin président ɲuman ye Modibo Keyita k'a to yen. Milisi n'i y'a fɔ ko ɲuman milisi mun do de anw minnu minisiyɛn u b'a fɔ ko minisiyɛn populaire sɔrɔdasi ladegew don sɔrɔdasi ladege de tun don a donni kama u ye sɔrɔdasiw to kan kɔnɔ olu ka bloqué olu de la a bɛ komi i n'a fɔ polisi jate voilà olu de tun bɛ dugu kɔnɔ tenni tun b'u la wa tenni tun b'u la nka olu tun ka baara ye mun ye kan tun b'u bolo u tun ka baara ye mun ye Baba Sakɔ u ka baara de k'a kɛ ko u bɛ maintien d'ordre kɛ dugu kɔnɔ ka yala dugu kɔnɔ u bɛ munumunu u kɔni kɛra komi sɔrɔdasi ladege sɔrɔdasi c'est comme sɔrɔdasi remplaçant quoi kuma lasurunya la mais Bamako de tun don yan wa walima u tun bɛ yɔrɔ bɛɛ u tun bɛ brigadiw fana labɛn yɔrɔw la mon frère an kun bɛ taa ci kɛ an ka dugu la ni kalan banna n'an bɛna congé la ni ɲɔw gosira n'an ye ɲɛɲɛ ta ɲɔ tɛrɛ ɲɛɲɛ k'a don saki kɔnɔ minisiyɛnkɛ ni fɛn bɛ na bɔjan bɛ na biɲɛ b'a la a bɛ bɔrɛw sɔgɔ fɛn fɛn ye fɛn nafama ye a b'olu bɛ taa ɲɛw ni cɛncɛn fɛn u si tɛ se ka se an ka se yɔrɔw la mun na bon c'est ça fanga tɛ kɛra fanga ye sisan fanga don sisan nka Modibo Keyita min ye nin bila sen kan est ce que Modibo Keyita nana dɔn k'a fɔ u ka tɔɲɔn tun bɛ nin degré la est ce que a yɛrɛ tilara ka na bɔ o kalama wa dɔnniyaw sira fɛ bari tuma dɔ la fanga bɛ jɛkulu dɔw bila sen kan walima tuma dɔ la i bɛ lakanabaaw bila baara dɔ la nka u bɛ danw sago u ka baaraw kɔnɔna na Modibo Keyita est ce que a tun bɛ nin bɛɛ kalama nin bɛɛ conséquence kalama. Bamananw b'a fɔ yɔrɔ min na ko ɲininkali gɛlɛn o ye nin ye parce que Modibo a b'a kalama wa a t'a kalama wa n tɛ k'Ala ye k'o dɔn mais a ka mɔgɔw ka baara ye nin ye mɔgɔ si tɛ se k'a sɔrɔ minnu ye Modibo tile ye. I bɛ fɛ ka fɔ a tɔɲɔn fanga bonyana kojugu. Ni gɛlɛya kɛra Modibo yɛrɛ ka fanga la o kɛra milisiyɛn ko ye. O de y'a to mɔgɔw ninnu nana coup d'état kɛlɛ ko le comité militaire de libération nationale. CMLN. Libération nationale. Donc on était comment? Liberté. A donné comme liberté. Voilà. Donc avant donc la liberté de compter. Ils sont venus de libérer quoi. Oye miliciens ta côté. Jagokɛlaw ta côté la mun nana ni gɛlɛya ye Modibo Keyita ani jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ mun nana n'a gɛlɛya ye. Modibo ko an bɛ ka taa an ka fɛn bɛɛ sa sommet de la. Commerçant ninnu ta ka to. An taara sira min kan n'o ye socialisme sira ye. Voilà o de nana ni gɛlɛya ye. O ni jagokɛlaw ka kun kilenna tun tɛ kelen o donni kama. U tun tɛ se ka kɛ kelen ye o. O don kama o de ye gɛlɛya se Modibo ma n'o tɛ mɔgɔw tun bɛ Modibo fɛrɛ parce que Modibo sigilen a ye usine caman jɔ baara bɛ kɛ. E bɛ fɛ k'a fɔ Modibo tun kanunen don population aw se kun tɛ fɛn na dɛ an ta kun tɛ foyi la a kun ma nɔgɔ anw ma au contraire
nga o kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛw nana ye baara la wa milisiyɛnw ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ani jagokɛlaw ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ gɛlɛya dɔw nana ye indépendance talen kana se fo Modibo ka fanga binni ma e hakili tora gɛlɛyaba wɛrɛw la a san 8 kɔnɔna na wa. a san 8 kɔnɔna na ne kɔni tɛ se ka gɛlɛya foyi fɔ ka tɛmɛ milisiyɛnw ta kan. Ministre populaire ta n bɛ se k'o fɔ dɛ. parce que hali an yɛrɛ ka débrouiller baaraw. Alifati la an bɛ minɛn suguya singom ni fɛnw ni jago misɛnmaninw n'u y'u ye dɔrɔn. jago misɛnninw ninnu. jago misɛnninw n'u y'u ye dɔrɔn u b'a minɛ i la. a dɔw la a bɛ taa ni a dɔw la i bɛ porokoto a dɔw la i bɛ boli n'u bɛna dɔrɔn vitesse don i y'u ye dɔrɔn san. awɔ n'i ma boli u b'i minɛ dɛ n'u y'i minɛ u b'i ka fɛn bɛɛ minɛ i la. nka a fɔra an ɲɛna k'a fɔ milisiyɛn ninnu tun sigikun ye n'i ye jateminɛ kɛ muso minnu tun bɛ walima mɔgɔ minnu tun bɛna Bamakɔ ni samiya sera n'u an sɔn ka segin ka t'u bɔyɔrɔw la k'a tun dabɔkun ye ka olu minɛ k'u bila ka taa walima k'u bila forobaciw la o n'a ɲɔgɔnna walima i ka yaala ni muso ye muso min t'i furumuso ye k'a tun dabɔkun ye o dɔrɔn de ye nka ka taa ye k'a fɔ ko a bɛ dan sago kɔfɛ ka taa baara wɛrɛw kɛ olu kɔni a bɔra minɛn kɔnɔna na sa an bɛ se ka fɔ ten tɔ. c'est-à-dire n'i y'a fɔ ko maliyɛn muso ta fanfɛla o tan na ministre populaire tɛ dɛ population yɛrɛ muso tɛ se ka finilankolon don ayi anw kun ye denmisɛnninya ma mɛn dabalin de la n'i ye finilankolon don ka na ni mɔgɔ kelen ko dɔ wɛrɛ ko a banna i kunna ka di ni musokɔrɔba dɔ b'i kɛrɛfɛ. ni musokɔrɔba dɔw ye kɛrɛfɛ yarɔ an ka waati la u bɛ fini siri sekuru de bɛ siri a kan misɛliw bɛ siri n'u k'u b'i lebu cogo dɔ la musokɔrɔba bɛ fini ta ka i sutura o tuma na siɲɛ wɛrɛ e t'a malankɔrɔ finiw don ka bɔ kɛnɛma tugun. a donni kama. donc e yɛrɛ tun tɛ sɔn. population yɛrɛ de tun tɛ sɔn o ma. fini bɛ fini na k'i b'o don k'i bɛ bɔ. ni banbagaw kɛɲɛ so kɔnɔ. n'i bɔra kɛnɛ ma u b'i régler foyi t'a la. ayiwa nka indépendance Baba Sakɔ a ta kana se fo bi ma san 60 ani san 4 sɔɔni dɔrɔn an m'an tɛgɛ da o kan e ye mun kanu a la i ma mun kanu a la san 64 n'i ko ne ka tiɲɛ f'i ye indépendance k'an to o cogoya la vraiment an kun ka fɛn kanuta kun ka dɔgɔ dɛ an ka kanu nana waati jumɛn kuma min na Musa nana ale y'an ka jago dayɛlɛ a ye bololakɛlaw baara nɔgɔya ma a ye bɛ to yen ka baara kɛ i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ n'i tɛ se min na fana i tɛ se o la dɛ n'o tɛ mɔgɔ t'i bali pourquoi i ma nin kɛ jagokɛla i ma se ka jago min kɛ i ma se k'o de kɛ mais mɔgɔ t'i bali pourquoi i ye jago kɛ o kɔni an content o waati la. aw ye nisɔndiya sɔrɔ la kosɛbɛ ka kannabila kɛ. voilà. i seko ni dɔnko ye min ye ka sɔrɔ i ma sariya sɔsɔ i kɔni ka baara kɛ o cadre kɔnɔ ka sɔrɔ dan ma sigi i ka baara la. kɔni c'est pourquoi mɔgɔ caman i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na o kɛra fɛn o waati de la a ye fɛn sɔrɔ fana o waati de la commerçant kɔrɔba ninnu n'o tɛ an don in na wa ayi a caman y'a yɛrɛ ɲini yɛrɛ. i bɛ fɛ ka fɔ Musa ka Modibo Keyita ka wagati la nafolotigi ma caya dɛ. ayi commerçant kun da nɔ a tɛ yen yɛrɛ. k'a fɔ min nafoloba sɔrɔ Modibo tile la. ayi o tun tɛ yen an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 2 3 an t'a fɛ k'o tigi tɔgɔ fɔ. nka donc jago kana bilali Musa ka waati la o de kɔni kɛra nisɔndiyaba ye e yɛrɛ bolo yɛrɛmahɔrɔnya kɔnɔna na. c'est pourquoi Musa yɛrɛ san 20 kɔ sɔrɔ mais san 20 ko kɛlen kɔfɛ mɔgɔ minnu y'a su ka bila Modibo la olu fana nana ni point dɔ ye k'a k'o kɛ a y'a ye fana o nafa tɛ maliyɛn kan a y'i bolo kɛ tan nɔ donc u ye maliyɛn su k'a bila a la u ye mɔgɔ wɛrɛw su k'a bila a la k'ale fana minɛ
an ka hakili to cogo man ɲi dɛ u t'an ka nafa fɛ u t'an ka hɛrɛ fɛ jamana min yɛrɛ b'a fɔ ko teri tɛ ne na fo nafa u y'o fɔ yalo ko an ka maliyɛn ka ka bɔ sunɔgɔ de la k'a ɲɛ yɛlɛ quoi hali bi an ɲɛ tugulen tɛ dɛ mais an ɲɛ yɛlɛlen don mais hali bi an ka dɔ fara an ka ɲɛ yɛlɛ kan nka Baba Sakɔ nansaraw kɛ k'u ban anw ka jamana to anw ye nin cogo in na ta kabiri indépendance ta waati u gɛnna u k'an ka jamana to an ye nka u b'an nɔfɛ Baba Modibo Keyita ka fanga binnen n'i ye nansaraw sen bɔ a la a tɔ bɛ dɛ ka na se Musa Tarawele ka fanga dafirili ma san 1991 n'i ye nansaraw sen bɔ a la a tɔ b'i dɛ ka na se ATT ka fanga dafirili ma nansaraw bɛ nin bɛɛ kɔfɛ nansaraw nigi anw ka jamana nɔfɛ mun de b'anw ka jamana la dɛ ni nansara dɛsɛ bɛ ka fara anw ka jamana na a bɛ fɔ k'anw ka jamana dun ye sɔrɔ jamana ye bamananw ko ten kaana k'u bɛ ji la minɔgɔ bɛ n'o faga o dun jamana kelen kɔnɔna na mɔgɔw bɛ yen nɔ o bɛ si hali o tɛ se ka 200 kelen sɔrɔ tile journée kɔnɔna na nka nansara a fɔra ko nansaraw nɔrɔkun anw ka jamana na mun ye dɛ Baba Sakɔ nansaraw nɔrɔla an ka jamana na fɛn fila tɔgɔ ye min b'anw bolo a tɛ nansaraw bolo ayi foyi tɛ nansara bolo nansara hakili de b'u la u bɛ se ka i ta cogo min na ala y'o hakili d'u ma n'u ni e jɛra u bɛ se k'e ta cogo min na dɛ o hakili de b'u la n'o tɛ u yɛrɛ ka dugukolo jɔkɔrɔ foyi tɛ yen foyi tɛ yen n'i ye nasara jamanaw lajɛ nasara jamana min b'a ka duloki bɔ k'a da kɛrɛfɛ ka baara kɛ olu de kɛrɛfɛ mais mɔgɔ ko n bɛ préparer de ka hakili de kɛ ka baara ka e ta bolo ka kɛ n ta ye olu bɛ bɔ kɔfɛ temps bɛrɛ tɛ yen o n'o tɛ n b'a exemple de la français marque ba jumɛn b'a bolo Renault Peugeot Renault Peugeot bon i ka jɔ i ka an ka siraba k'an lajɛ n'i ye Renault jeli tɛmɛtɔla ye i bɛ Peugeot jeli tɛmɛtɔla ye minnu y'u ka duloki bɔ k'a da kɛrɛfɛ olu ye jɛni ye allemand japonais coréen i k'u lajɛ u ka marque u ka dugu développé bɛ ni France n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ yɛrɛ ni o ye an marabagaw ye siɲɛ 100 bilayi hali n'i donna terrain kɔnɔ Francfort k'i kunda Paris kan n'i donna yani i bɛ se Paris i bɛ so minnu ye n'i donna français la i bɛna ye ninnu tɛ kelen hali mɔgɔ ma fɛn f'i ye k'a sɔrɔ o Allemagne ma taa bi jamana si kan ka taa jamana si bisi k'o tulu bɔ ayi o m'o kɛ nka olu ye tilema bila Allemagne ye ko cɛ min bɛ san ka baara kɛ et puis Allemagne kɛ n'a nan'i ma baara la i bɛ ka baara kɛ a bɛ jɔ k'i filɛ fɔlɔ dɛ a dɔw la a b'a fɔ guten Tag n'i bɛ baara kɔnɔna olu b'i fo baarafin ninnu baara de ka di olu ye Allemand olu bɛ baarakɛla de fɛ n'o tɛ a to u ka sira foyi tɛ la nka dɔw ninnu olu kɔni ka bi diɲɛ jamanaw ka dɔrɔn k'an pied dɔrɔn k'an ka fɛnw ta ka taa n'a ye baara foyi t'olu la kɔ c'est pourquoi Allemagne avancé la économiquement ka tɛmɛ n'u kan n bɛ n kalala la an ka nin faama ninnu n'an tor'u kɔ ka t'u ka système kɔ n'u mana garibuya kɛ i k'a fɔ ma tu an kana tila dɔrɔn maliyɛn an ye fɛɛrɛ min kɛ k'u labɔ ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ k'u labɔ an kana jɔ o de ka bɔrɔ to an bolo o mana to an bolo je te le jure i bɛna fɛn ye jamana in kan anw ye nin kalan kɛ depuis an bɛ san 10 ni kɔ la o diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi sisan an y'a kalan kɛ ka sɔrɔ an ma san 20 sɔrɔ an b'a kɔnɔ de sisan komi n'i sogora su fɛ ni dugu jɛra i bɛ fili a film passé tɔ la e bolo Baba Sakɔ indépendance e bɛ se k'a fɔ an ka jamana a b'o minɛ nin kɔnɔ bi wa yɛrɛma hɔrɔnya a sabatilen yɛrɛ de don an ka jamana na nin waati in na wa voilà n terikɛ mɔgɔ caman tɛ nin de faamuya indépendance ye fila de ye indépendance fɔlɔ
i tɛ n ka jɔn ye tugun n t'i bila baara la tugun yɔrɔ min ka di i bɛ taa ye i b'i yɛrɛ la i ta y'i yɛrɛ ye i y'a faamuya mais ni fɛn t'i kun don ni fɛn t'i kun n'i mago jɔra ka fɛn dɔ dilan fɛn t'e kun i ka indépendance bɛ tiɲɛ i bolo donc anw ye indépendance fɔlɔ sɔrɔ mais filanan an b'o sira kan o ni an b'a sira kan an ka dugukolo fɛn min n'an ye tubabuw gɛn k'a fɔ an yɛrɛ de b'a ta an yɛrɛ de b'a exploiter a bɛ kɛ an yɛrɛ de ye ni mɔgɔ min bɛ na i n'an bɛ bɛn a la de n'i ma bɛn a la i ta fila an ta tila i bɛ taa n'i yɛrɛ ye an b'o sira de kan o de b'an ka indépendance dafa kelen tun b'an bolo voilà nka filanan de tun t'an bolo filanan tun t'an bolo a b'a ɲinibaga fana tun tɛ yen ɲinibaga bɛ sisan dɛ a tɛ sɔrɔ musala la o ayi musala t'a sɔrɔ dɛ mɔgɔ nin dalen i ka fɛn kan nɛgɛnin bɛ se k'a sɔrɔ la wa ayi a ka kalan e ye kalan min kɛ ale y'o ɲɔgɔnna fila kɛ e bɛ se k'o nɛgɛ cogo jumɛn na i b'a bɔsi de diyagoya i b'a paro ka bɔ a tɛgɛ de k'i ta minɛ k'i jɔ n'a ye diyagoya nin ye ne de ta ye i ta tɛ n'a fana y'a faamuya don min a b'a fɔ ko c'est vrai i ta don an ka bɛn a la mais n'a kɛra naloma ye a b'a fɔ ko e ta tɛ k'ale ta don k'a sɔrɔ a tɛna tigɛ sɔrɔ ɲɛ t'a la minnu ka kɛ olu bɛ k'a négocier ka baara kɛ n'a ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ a ɲɛ yɛlɛ sa les Maliens minnu ka kɛbu olu bɛ ka na an nɔfɛ k'a négocier ka baara kɛ n'an ye k'a kɛ gagnant mais minnu ye naloma ye n'olu b'a fɔ ko an ka jɔn de kun dɔ ka kɔrɔ anw de ta don olu de sigilen bɛ u bolo kɛ tan nɔ u tɛna fɛn sɔrɔ fana u ta tɛ o ala m'a d'u ma ala y'anw de sɔn a la ala ye min d'u ma o ka kɔgɔji ye a n'u ka neige ba ninnu a n'u ka a tɔ ninnu yɛrɛ bɛ bolo fɛn fɛn la impôt o tɛ foyi tɛ yen foyi tɛ yen a bɛɛ impôt et puis fana u mana hali saraba la san kalo mana yɛlɛma dɔrɔn kalo mana sa dɔrɔn o y'a sɔrɔ i y'a bɛɛ dépenser économie tɛ yen siniɲɛsigi fɛn tɛ yen dɛ fo ni n taara retraite la n'u sera ka i ye baara minnu kɛ o retraite wariw ka se ka i pousser dɔɔnin yanni i ka saya dɔn cɛ n'o tɛ k'a fɔ ko n ye wari sɔrɔ ka sobaw jɔ aéroport yɛrɛ ayi mais an ka mɔgɔ minnu bɛ taa olu bɛ wari sɔrɔ ka na baara ba k'an fɛ yan nɔ u t'o kun dɔn wa an bɛ si foyer de la an bɛ sɔn fɛn min ma an bɛ dɔɔnin min sɔrɔ ka économie k'a la. Baba Sako nin baro in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a to hakili bɛ kunu e bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna bi an ka jamana marabaa minnu bɛ yen an ka jamana ka denrenya n'o ye yɛrɛmahɔrɔnya ye k'a sabati k'a di an ma transition min bɛ yen bi o de bɛ k'o ɲini wa o de bɛ o sira kan o tɛ kɔnɔdimi o ɲɛdimi de o bɛɛ ɲɛ b'o la o bɛɛ ɲɛ b'o la o bɛ kɛnɛ kan de o mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ hakili siɲɛ tugun n ko anw ye mon frère anw ye nin kalan kɛ ka sɔrɔ an tɛ san 20 bɔ an tilala kalan na anw min ɲɛ b'a image de tɛmɛtɔla la sisan anw bɛ se k'o expliquer a ye ka feu vert d'a ma k'a fɔ a ye tugu ninnu kɔ n'an tugula ninnu kɔ an tɛ malo mais an k'u kɔlɔsi an nɔfɛ fana ayi mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ talon ni k'i bɛ talon dɔrɔn mon frère kana talon yan dɛ nka il faut k'o fana mɔgɔw sɔrɔ n'u bɛna talon dɔrɔn olu k'a fɔ kana taa n terikɛ ji b'e bolo ji b'i bolo k'a fɔ e yɛrɛ de ye jitigi ye ji nafa b'i bolo e bɛ t'o feere bada la wa est-ce que i ka kan ka feere bada la ayi i ka kan ka feere yɔrɔ min i yɛrɛ ka kan ka wuli o ye tiɲɛ hali bi an bɛ gɛɲan kan fɛn wɛrɛw bɛ yen n'an y'o fosi k'o dan o fana nafa ka bon n'o ye o bɛ sɔn fana a don bɛ na o n'ala ye garisigɛ don an n'u la cogo don o don n'an kuma n'u ye n'u y'a lamɛn u bɛna ye tiɲɛ yɛrɛ la n ko anw wolola a kɔnɔ de ka mɔ a kɔnɔ ka taa diɲɛya a kɔnɔ ka expérience sɔrɔ ka mɔgɔw qualité dɔn ka tila ka na an sigi
k'a lajɛ k'a lajɛ k'a laban ye min ye e b'a fɔ ko alimami ne tɛ alimami ye diinɛ de ka di n ye n bɛ diinɛ bato a ka di n ye kosɛbɛ parce que munna bɛɛ b'a fɔ ko n'an sara an bɛ taa yɔrɔ min na fɛn fila de b'a diinɛ ye jahanaba diinɛ tɛ sɔrɔ cogo si de la i ka cɛnya t'a sɔrɔ i ka dawula t'a sɔrɔ i ka kabilatigiya t'a sɔrɔ i ka foyi t'a sɔrɔ i ka baara n'i y'o baara cɛsiri ta dɔrɔn i bɛ kɛ sekuru ye fɛn bɛɛ la ni alimami tɛ yen u b'a fɔ a ye karisa wele o bɛ jɔ alimamiya la ni seli wele tɛ a ye karisa wele a bɛ seli wele ni silamɛya fɛn fɛn nana ni su banna sisan a ye karisa parce que e y'a ɲɛɲini e b'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na n'i ma nin kɛ n'i ma nin bɛɛ ɲɛdɔn e tɛ tɛmɛ o sans passeport i bɛ se ka voyager ayi voilà Baba Sakɔ wagati korona an bɛ jɛmukan waati labanw na ni maa ko k'e ka kumakan laban fɔ nin kɛnɛ in kan e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ka dugawu fana kɛ yɛrɛmahɔrɔnya san 64 na ka taa se a san caman ma Ala k'o fara an si kan e bɛ se ka mun sɔrɔ k'o fɔ bi émission faso jɔ kɛnɛ kan ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma bari nin ye jɛmukan ye an ye min ta ka ɲɛsin an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya ma ani an ka cɛkɔrɔba bɛ ɲɔgɔn fɛ Baba Sakɔ i ka kɔrɔfɔ labanw bi jɛmukan kɛnɛ kan i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ne bɛ min fɔ ka fɔ jamana ye fɔlɔ ko el insan hadamaden ye ɲinɛ fɛn de an kana ɲinɛ an ye nin sɔrɔ cogo min na dɛ an kana ɲinɛ a sɔrɔ cogo kɔ peuple de wulila un coup n'an bɛ san ka san n'an bɛ balo an ka bolo janfa diɲɛ bɛɛ y'an janfa peuple bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ n'an bɛ balo an bɛ balo ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ san ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya an barikow dala an kan peuple bɛ ko an sɔnna diɲɛ fɛn bɛɛ dala an kan peuple ko an sɔnna o kana porokoto peuple la n'o ma porokoto peuple la ni Ala sɔnna a ma an bɛ taa yɔrɔ min na an bɛ se an ye samakɛ sira la dɛ dɔ kɛra a to man ca tugun mais mɔgɔ dɔw de bɛ yen n'a sigilen bɛ n'a bɛ taga n'i ko an ka taa n'i m'olu tɛgɛ yɛrɛ de minɛ an ka taa olu tɛ taa dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'u si kɛ u b'u tɛgɛ yɛrɛ poti la titi nɔfɛ u b'i sigi n'a ma taa k'olu talen sigilen to yen nɔ awa sira bɛ ci an ye da bɛ baraji bɛ jigin an yɛrɛ donc minnu ye ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ cɛ kelen den ye ka kɛ muso kelen den ye komi embargo kɛra n'an wulila cogo min na ka kɛ cɛ kelen den ye gɛlɛya fɛn fɛn mana maliyɛn sɔrɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ nin kurantigi min bɛ kɛ sisan kolokolo don wa mais an m'a muɲu wa mun kosɔn parce que minnu bɛ yen an dalen b'o la mun kosɔn gɛlɛya o gɛlɛya nɔgɔya de b'a kɔfɛ tubabu ninnu ye gɛlɛya de kɛ n ko bɛɛ de tun ye jɔn ye mɔgɔ si tɛ yen min tun tɛ jɔn ye tubabu damadɔ dɔrɔn i min bɛ sɔri dɔn u ɲininka tubabu damadɔ dɔrɔn de bɛ maa mun ba n'o tɛ a bɛɛ mara la a si m'a yɛrɛ sɔrɔ f'u ka kɛ kelen ye hali an bɛ ka pan min ye ko faransi minɛnen ko faransi minɛnen o ka fɛn transition de Gaulle a ye san 13 de kɛ k'a labɛn 13 ans et puis kana ka diɲɛ bɛɛ gɛn ka bɔ yen ko an yɛrɛ faransɛ dama de bɛ sigi k'a fɔ an bɛ bɛn cogoya min na Mali b'o sira kan dɛ an kɛlen ka tubabuw gɛn bɛɛ ma sigi an bɛɛ de ma jɛ ka sigi ka bɛn fɛn dɔ la wa u fana y'u ta kɛ ten nɔ an fana y'o de kɛ an fana bɛ se o cogo de la wa Ala fana y'o de fɔ wa shawirhum fil amr oui Ala y'o de fɔ an ka ɲɔgɔn consulter ka lamɛnni kɛ kira mɔgɔw la consulter i k'u lamɛn consultation kɔfɛ i k'a lajɛ min ye sahaba ye ka taa fɛ Ala b'i dɛmɛ an b'o de kan ni Ala sɔnna ma n'an ye fɛn ye min tɛ fɛn na a bɛ ne wele ne tɛna sigi o mais n'i y'a ye n bɛna sigi n b'a dɔn k'a fɔ a bɛna ɲininka question min na n bɛ se k'a tiɲɛ fɔ n b'a fɔ ni Ala sɔnna awɔ a bɛ mɔgɔw nafa fana ni Ala sɔnna ma o ye population ta ye ni Ala sɔnna duwawu Ala an b'a ɲini i fɛ anw kɛlɛla fɛn min nɔfɛ n'o y'an ka duwawu jukɔrɔ fɛnw ye Ala a b'olu nɔgɔya an ma a k'an tago ye jugu minnu b'an na Ala an b'a fɛ i ka fɛn bila u kun min b'u ɲinɛ an na
ala an b'a ɲini fɛ i ka malidenw kan kɛ kelen ye i k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maliden minnu bɛ yen n'u bɛ fili kɔnɔ ala an b'a ɲini fɛ i ka hakili ɲuman d'u ma u ka kɛ dɔnnibagaw ye komi tɔw y'a dɔn cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen kɔ ala mɔgɔ min ko i bɛ gɛlɛya s'a ma nin ko in na ala balaw jigin o tigi kan ala i bɛ sabali ka hinɛ a fana na ka balaw min bɔ yen k'a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye o se de ye ala ye ni ala sɔnna ma ala b'a jigi a bɛ tila k'a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye parce que ni a jiginni kan dɔrɔn i yɛrɛ b'a fɔ ah mon vieux cɛ jan an kun tɛ sira kan i bɛ segin mais n'i sigira fana an ka sabali an ka sɔn ka tigi accepter k'a fɔ k'a filila de parce que hadamaden fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ fili mɔgɔ ɲuman ye jumɛn ye mɔgɔ min filila i bɛ segin i kɔ o ye mɔgɔ ɲuman de ye dɛ n'o ye tiɲɛ a kana fɔ ko non a filila non o tɛ a filila a seginna c'est bon bɛɛ de tɛ se o la o de ye cɛya ye fana o ye tiɲɛ ka fili ka segin ka taa ka na o de ye cɛya ye maa minnu filila ala an b'a ɲini i fɛ i k'u dusukun saniya ka fara jama kan an ka jamana in baara an ka jamana in kan'a kɛ jugu sago ye an ka jamana in ka an sago ye k'a kɛ e ala yɛrɛ sago ye an ka jamana in kɔrɔta k'a barika ala k'an kanbɛn ala kana nafigi don an ɲɔgɔn cɛ ala kana nkalontigɛla don an ɲɔgɔn cɛ ala kana janfanci don an ɲɔgɔn cɛ ala kana hasidi don an ɲɔgɔn cɛ ala kana bɛnsɛnkunde don an ɲɔgɔn cɛ ala k'an kisi k'an tanga k'an jɛɲɔgɔnw kɛ mɔgɔ ɲumanw ye k'an jɛɲɔgɔnw kɛ sabalibagaw ye tiɲɛ fɔlaw an jɛɲɔgɔnw ka kɛ olu dɔrɔn de ye vraiment ɲɛta fana an b'a fo an bɛ dugawu kɔ aw ye aw mɛlɛ bɛ sababu an bɛ k'an wele ka na an bɛ nin kuma ninnu fɔ mais min b'an fari foni ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔw ka tugu kuma ninnu kɔ kuma ninnu kelen t'a la min ye nkalon ye ni ala sɔnna ma a bɛɛ ye tiɲɛ de ye an ka sabali dɔrɔn ka sɔn ɲɔgɔn ye ala ye fɛn dɔ de bila mɔgɔ dɔ de bila yɔrɔ de la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko e y'a bila ye ala de y'a bila ye o ye tiɲɛ sɔgɔma n'a y'a sɔrɔ e bɛ se ka mɔgɔ bila yɔrɔ la pour que min yɛrɛ bila ye o ye tiɲɛ donc ala ye mɔgɔ min bila yɔrɔ min na dɛ an ka sɔn ma n'an sɔnn'o ma an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'an ban'o la dɔrɔn o tuma an ni ala yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ n b'a fɔ wasalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh aleykum salam wa rahmatulahi an bɛ baba sako fo ka i wale ɲuman dɔn i n'a fɔ jɛmukan daminɛna an y'a fɔ cogo min na sakolakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma fédération internationale des sako de Ouagadougou o jɛkulu ɲɛmaaba dɔ ma hakili juru caninen don min ni a ka wuli ka jɔ walima minnu salo bonyana diɲɛ yɛrɛ bunakun kan walima diɲɛ jamana caman na an ye a wele ka na bi an n'a ka se ka barosigi kɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla baro in na an bɛ maakɔrɔ yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn tuma o tuma n'an ye wele bila a ma a bɛ na an ka wele jaabi an bɛ o bonyamasegin teli ɲɛta yɛrɛ ɲɛmɔgɔso tɔgɔ la ka o bonyamasegin kɔmasegin kɛ ka taa a yɔrɔ ka fɔ ko sako ala ka ani sababa bɛɛ ala ka hɛrɛ kan an bɛɛ lajɛlen nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ k'a ɲini masa rahamani fɛ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw ala k'an si jɔ ko waatiw kɔnɔ k'a ɲini masa rahamani fɛ basigi ni kolo suma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka waati wɛrɛw yira an na allahumma amin يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس